arnaqueur de marché Mali on tourne. Qui vit sur la fantan on voit bossu ou qu'on commence à couper ta radi Malima. On te marché Mali on tourne. C'est n'importe ça plainte de John Rama. John. Donc arnaqueur soutenir avocat à ta plainte de Morama. Procureur du de son Mali on. Procureur du de son Mali on. Moi aussi. Personne. Mais c'est là où jamana mi laban jorobe ne la diɲɛ kɔnɔ ni jamana bɛɛ lajɛlen o ye Mali de ye. O ye Mali de ye. Jamana mi n'a laban jorobe ne Morgana ni diɲɛ jamana bɛɛ o ye Mali de ye. Cɛ nkalon tɛ jamana fosi jɔ. Nkalon tɛ diɲɛ jamana fosi jɔ. Mali ka joli bɛɛ kɛra réseaux sociaux de ye. Nkalontigɛba ni fɛnw. Nkalontigɛba dama. À la réalité c'est zéro. C'est zéro. Muna Burkina ba avancer la k'anw to. Da barabani ni barabala les réseaux sanfɛ dɔrɔn. Burkina ma jɔ ka Mali to wa. Surasi mun ye coup d'état kɛ, n ko Mali fɔlɔ de ye coup d'état kɛ. Mun de anw ka jamana barika ban fo ka se nin niveau in ma. Mun de Mali barika ban fo ka se nin niveau in ma. N ko Mali fɔlɔ de ye coup d'état kɛ Burkina ɲɛ. Mun de Mali barika ban fo ka se nin niveau in ma. Anw fɔlɔ de ye coup d'état kɛ Burkina ɲɛ. Mais est-ce que sérieux bɛ Mali kɔnɔ tuguni? Est-ce que sérieux bɛ Mali kɔnɔ tuguni? Ka jamana yɛrɛ barika ban ka kuma bɛɛ kɛ réseaux sociaux kuma ye. Hali barika tɛ ko la tuguni. Ni mɔgɔw kumara wala ko Sinayoko ka taa plainte tigɛ mɔgɔ kama. Ba bi faralen ni Sinayoko ma taa plainte tigɛ Morgana kama. Sanpere ka kabila bɛ ba ɲamɔgɔ. Sanpere ka buruju bɛ ba ɲamɔgɔ den fara. Sinayoko ni ma plainte tigɛ Morgana kama. Sanpere k'i buruju bɛ ɲamɔgɔ den fara. Taa tigɛ ne kama. Plainte tɛ dɛ n'a y'i diya n'a faransi bɛ yan. Non mais c'est incroyable. Et Mali folo de coup d'état que Burkina ɲɛ. Bila ni barika tɛ Burkina la ka tɛmɛ Mali kan. Barika min bɛ Burkina la hali kilancɛ tɛ anw ka Mali la. An ka jamanaw kɛcogo filɛ kɛ. Jamana saba min ye coup d'état kɛ a y'u kɛcogo filɛ kɛ. Jamana jumɛn de bɛ kɔfɛ? Sérieux t'a an ka ko la. Sérieux tɛ Mali ka fosi la tuguni. Sérieux t'an ka fosi la. Sérieux zéro. Souvent yɛrɛ b'i sigi hali ka kuma sɔrɔ a saba ninnu kan f'i yɛrɛ bɛ maloya. F'i yɛrɛ bɛ maloya. Burkina bɛ ɲini k'u ka jamana jɔ. Hali u bɔra autoroute min daminɛ sisan a baara tɛna ban. A baara tɛna ban. Autoroute 4 voies Bobo Ouaga Bobo a baara ma daminɛ yan. Bilahi i n'a fɔ sɔrɔsi saba ma coup d'état kɛ ɲɔgɔn fɛ. Anw ta bɛɛ kɛra dabaraba de ye réseau sanfɛ. Jamana min yɛrɛ k'a fɔ ko donna t'a kɔnɔ fo kunfin dama cɛ Mali ɲɔgɔnna man ca diɲɛ kɔnɔ dɛ. Bilahi Mali ɲɔgɔnna jamana man ca diɲɛ kɔnɔ. Jamana min barika mana ban fo ka kɛ kunfin dama de b'a jamana kɔnɔ. Ko donna ta jamana kɔnɔ hakili ma ta jamana kɔnɔ. N ko jamana in jɔyɔrɔ de bɛ ne la wagatiw la. Bilahi tiɲɛ tɛ fɔ. Sans vous n ko kabako don. Mais fɛn min ye fanga jɛnɛtigɛ de kɔnɔ ko karamɔgɔ Sinayoko ka plainte ko Sinayoko taara plainte dɔ mɔgɔ kama. Bubu a kuma bɛnnen t'i da dɛ. A y'a fɔ Bubu Mabɛlɛ ye ko ne ko k'a kuma bɛnnen t'a da. Sinayoko ka taa ale ni Sinayoko bɛnna a taara plainte tigɛ mɔgɔ kama a kuma bɛnnen t'a da. Arazibati ye san 3 Arazibati bɛ kaso la. Orozi bɛ kaso la san 3. Banjugu bɛ kaso la. Seku Sidibe bɛ kaso la. Kasoladen bɛ mɔgɔw bɛ kaso la ka taa ni san 3 ye. Maliyɛn tɛ siran kaso ɲɛ tuguni koyi. Maliyɛn jumɛn de bɛ siran kaso ɲɛ tuguni? Baba Baraji dɔ m'e bloqué. Ma barika bannen den. Ni bloqué barika bannen den. Voilà. E ba ɲamɔgɔ den fana bloqué la. E jamana min k'a fɔ hali tɛ se ka fɛngɛ kɛ. E min mana wuli nkalontigɛ la jamana kɔnɔ o ka nkalon de bɛ taa. A ye continuer aw ka nkalonba ninnu fɛngɛ. A bɛ tila k'aw bɛɛ attraper yan. A bɛ tila k'aw bɛɛ attraper kelen kelen. Mais c'est incroyable. C'est incroyable. Et mɔgɔ man ka kuma Sinayoko ka ko ma ko plainte. Ka sigi nkalontigɛ denkɛ la ka kɔlɔsi ta ko n bɛ se ka kupu di Mali ma o ɲamɔgɔ denkɛ bɛ se ka marcher an ka jamana kɔnɔ. O kɔni ni kumana wala ko karisa taara plainte tigɛ mɔgɔ kama. A taara plainte tigɛ. Ne yɛrɛ ka ala deli ye Sinayoko ka taa plainte tigɛ ne Morgane kama
Quand vous considérez plainte de Morgan, comme Morgan, considérez qu'il y a couple de Mali, mais quand c'est quand il galontigela de, quand il arnaqueur de, moi je suis fier, ne me faire ta plainte de Nekama Ola. A galontigé d'un te massé de Mané Monotoumi. Et quand Mali m'a galon beaucoup de gens. Mali kera galon jamana de. Ni galon te Mali kono tu est ça que faut et tout. Galon jamana, Mali kera odi. Kabakodo. Chouani wakibe kuma Mali rema kwa da kamani nga kuma Mali ma. Mfa jamana do. Mfa jamana c'est mon pays. C'est mon pays. Mais souvent kodo yo kwa kabakodo. Ne ma ke gane ma galomba de fodro Mali kono drono kabakodo kwa. Wo be ça ka marché tokodi. Arnaqueur dengi bambara ma Italie. Tomati ka tomati tigeto Italie. Ka rezem barato Italie. Kati sigi nyamugo dengala kalebi. Sina ko komi ko kite neni kati sigi nyamugo dengala Mali kono. Ko ale bisa ka kupu di Malima. Kati sigi nyamugo dengala kale bisa ka kupu di Malima. Sunguru ba de muna ibolla ka boy Italie so la wuli muna ibolla ka boanye. Ki banga so la wuli ke Italie ka ida Mali ko bisa ka kupu di Malima ni te nyamugo dengaye. Ni mo ko mana wala ko plenty. Procureur ta do iba bodinga kono ne Morgan Bentafo. Aya fo sina ko ka procureur ta ka do ba bodinga kono ne Morgan Bentafo. Procureur do iba muso bodinga kono ne Bentafima. Arnaqueur denga ndete marché Mali kono. Ki bamba barama Italie gati da sunguru ba denga la Mali kono ke bisa ko di Malima. Ba nyamugo de depuis fama wolo Mali kono ko Mali ta ballon temps. Depuis fama wolo Mali kono Mali ta ballon temps. E fa ye mori e fa kuma Mali kono wakati ya soro Mali kuma ka ballon temps asira ka kupu di Malima kati sigi banya mugo den sanfe arme fenfe me sina yo soutenir au be bamuso ye nyamugo dende tout ce qui soutient Kamugo sina yo au be wolo ba ye nyamugo dende ne Morgan de afo fenfe ma bo sina yo ne bi soutenir ni ko ina ne Morgan ko ngau be bamuso ye nyamugo dende na we galontige denya na we galontige la donye Mali ko au be malu anaye nyafo Nama ko ni sans prème bibola djigi ni bolokru de jafana je suis disponible voilà ala nga sede tsaka kanga kola jamana kana tukun hari balontana ko kwa ya beke mana mana koy aye galon tige video la wa droit de mais balontana fana ka côté la ka bina galonta ka do nga balontana fana ka côté la ka anga balontana senta ku sen nyagami aw ye fam be nyagami au sein de l'armée malienne awa be nyagami galon bolo au sein du gouvernement malien aw ya beke galon et anga balontana ko côté la ka bina fana ta ko ke galon wo bisa marché tokoli serebe mali kono tukunya hari balontana ko côté la o be fe ka be nyagami fana tukunu ko fana ke galon buguya balontana ko côté te ke galon buguya o be balontana to ko balontande nous on soutient nos aigles du Mali pas avec les mensonges soi-disant les faux marabouts et monsieur Dogotora là Jamana be kelela 100 ans joli. Mali be kelela ça fait combien d'années? Ça fait combien d'années Mali be kelela? Ça fait combien d'années? Doni bagade se kola. Kanga jamana beke galon, sorasu ka côté galon, gouvernement ka côté galon, fengo fe awya beke galon tige Mali kono. Na fana ko balontana fana ko na ubina balontana fana ko ta ko ke galon tige de ambulani arnaki. Ate marché Mali kono de. Ate marché. Nous avons galontigé les réseaux, ça va être galontigé au sein de nos équipes nationales. Ateke, Ambou soutient corps et âme. Nous soutenons nos aigles du Mali corps et âme. Pas avec les mensonges, soi-disant les faux marabouts sur les réseaux sociaux. Les faux marabouts sur les réseaux sociaux. Barika bani de nous, on a outé mola kodo la réseaux sans fait. Pourquoi on a mola kodo la ça? Aouté mola fou tu m'as pas aussi galontigé de la mo réseaux sans fait. Sinon ko bisa ko budi Malima. Depuis sinon ko fama wolo Mali kono. Balombe katan. Na le ko doni bagay sa so fa ko ko budi Malima. Mais nyam ko do meta fra no sinon ko be sera mo abis. Sinon ko ta plainte de Morgan Kama. Ne Morgan ya fo Jassim ta plainte de Morgan Kama. Malien de nyuma be mo siti re sinon ko ko kono. Aouté sérieux donc les réseaux sans fait donner. Et on Burkina Côte d'Ivoire be jebi. Na confrère Madini Côte d'Ivoire de comme jebi. Si ça sur le trastraga du bebo, si ça sur le dos qui le li kolosi, si ça sur le dos qui le bakata bagoron ta bagoron faka kala bantia ni feuna. Burkina Côte d'Ivoire be jebi. Awnya be Burkina be har Burkina be jumene boraka yere ira be ka fukale doni bagade. Awya mo jumene Burkina Faso bi. Et pourtant fadenya balonté diangono bi ka Burkina Côte d'Ivoire ka machibo. C'est Burkina be ou boué donde
cɛ burkinabé o ye hɔrɔn ye dɛ les burkinabé méritent i b'u fɛ i t'u fɛ burkinabé bɛ bonya diɲɛ fa n'i y'a dara burkinabé kan dɔrɔn i b'a bonya de diyagoya parce que burkinabé tɛ mɔgɔlankolon ye burkinabé tɛ kolankolon kɛ yɛrɛ burkinabé tɛ kolankolon kɛ diɲɛ kɔnɔ kolankolonkɛlaw ye jɔn de ye anw maliyɛnw tɛ yan ni kun kɛra Mali ni Côte d'Ivoire ye bi sisan y'a sɔrɔ maliyɛnw bɛ ka taa bakɔrɔni ta ka faga sisan y'a sɔrɔ kɔlɔsi bɛ dɔw bolo sisan y'a sɔrɔ dɔw bɛ ka kuranɛ ta ka da u kunkolo sanfɛ sisan y'a sɔrɔ dɔw bɛ cɛ an tɛ manamana pour que diɲɛmɔgɔw k'anw maliyɛnw bonya an t'an yɛrɛ bonya fɔlɔ an t'an yɛrɛ bonya fɔlɔ mɔgɔ minnu b'a kolankolon maliyɛn bɛɛ tɛ dɛ mɔgɔ minnu b'a kolankolon na fadenya balo bɛ tɛmɛ Burkina ni Côte d'Ivoire ka match kan bi yan aw ye burkinabé dɔ sigilen bi golo sanfɛ a k'a fɔ ko kɔlɔsi bɛ n bolo n bɛ se ka nin kɛ yan e woloyɔrɔ ye dimi ye ni ala ko ye ne woloyɔrɔ bɛ n Burkina Faso ma c'est une fierté de ma vie même je te jure maloya t'a la kumasulu t'a la i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i kun kɔrɔ talen de don maliyɛnw an tɛ kɛ mɔgɔ ye dɔɔni an t'an ka image falen ka bɔ diɲɛmɔgɔ da dɔɔni an ni Tunisie ta yan a fɔra ko Sinayoko taara dugukolo siɲɛ an ni Sénégal ta Sénégalais bɛ ka live minɛ don o don ko maliyɛnw bɛ ka dabali jugu de kɛ pour que an ka se k'u gagner bɛɛ bɛ dɔ kɛ mais bɛɛ k'i ta kɛ dogo la kɛ être burkinabé c'est une fierté même ni mɔgɔ bɛ se ka woloyɔrɔ falen ka ko karisa n bɛ nationalité d'i ma gratuit wallahi bila ne bɛ Burkina nationalité ta avec une fierté n bɛ Burkina nationalité ta avec une fierté n bɛ Burkina nationalité ta avec une fierté sɔni fadenya balo bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ko fadenw diɲɛ bɛɛ sigilen don k'a lajɛ président de la ka ɲɔgɔn jaabi i bɛ Alassane jaabi Alassane i bɛ jaabi Côte d'Ivoire gouvernement ye Burkina gouvernement jaabi Burkina gouvernement ye Côte d'Ivoire gouvernement jaabi ni fadenya balontan bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o ye Côte d'Ivoire ni Burkina ka match de aw ye Ivoirien ka soma dɔ ye ka bɔ wa aw ye mori dɔ bɔlen Côte d'Ivoire fɔlɔ k'a fɔ ko an ka jamana bɛ Burkina kɛ tan même an bɛ wuli wagati b'an bɛ Ivoirien dɔgɔya mais aw ma Ivoirien ye don kelen ka bɔ k'a fɔ k'u bɛ kɔlɔsi ta k'a fɔ k'u bɛna Burkinabéw kɛ tan aw ma Burkinabé dɔ bɔlen ye malgré k'an bɛ kuma bɛɛ fɔ Ivoirien ma malgré qu'on dit tous sur les Ivoiriens mais il y a certaines choses sur les réseaux sociaux Ivoiriens ont acquis à maloya de boula mais aw Maliens a maloya tɛ anw na a maloya tɛ anw na a maloya tɛ anw na Ivoire ni Burkinabé ka jouer aw bɛ Ivoirien dɔ ye ka kɔlɔsi a bolo k'an bɛ baara kɛ ko Côte d'Ivoire bɛ kubu ta jamais de la vie et compte sur leurs enfants u dalen b'u ka denmisɛnninw na n'anw ta de da baraba ni barabaw bɛ wuli arnaqueurs bɛ wuli réseau sanfɛ n bɛ se ka kupu di Mali ma an tɛ sérieux k'an ka jamana la dɔɔni an t'a to diɲɛmɔgɔ k'an ka jamana bonya dɔɔni ni mɔgɔ ye jamana in bafoué bi anw bidenw de ye Mali bafoué réseau sanfɛ kunu mabaw olu ma sɔn Mali ka bafoué mais anw bidenw de kɛra sababu ye k'an ka jamana bafoué anw bidenw de kɛra sababu ye diɲɛmɔgɔ bɛ k'u da jɔ anw ka jamana la ni kungo Sénégalais ma k'a ka dɔ fɔ Mali ma a kun tɛ se ni kungo Sénégalais ma ko bɔ ka kɔlɔsi ta i ka dɔ fɔ Mali ma a kun bɛ siran mais anw bidenw kama bi Sénégalais bɛ kɔlɔsi sama ko Mali tɛ se fosi la anw bidenw an ka maaba minnu tɛmɛna jamana in kɔnɔ bilahi an sigiɲɔgɔn jamana kun tɛ yen min kun bɛ se ka dɔ fɔ Mali ma u b'a fɔ ko Mali ye dɔnni jamana de ye dɔnnibagaw bɛ Mali kɔnɔ mais anw bidenw n'a fɔ Sinayoko n'a ɲɔgɔnna den langolonden ninnu n'a fɔra ko mɔgɔw de fana wele k'u bɛ Sinayoko soutenir qui va soutenir Sinayoko dans son bêtise qui va soutenir même moi je le soutiens pas et tous ceux qui soutiennent Sinayoko je te déteste dans ma vie ni détester ka bɔ n ka vie kɔnɔ de mɔgɔ b'a bɔ i da kɔnɔ k'i bɛ Sinayoko soutenir ne y'i fɛn ka bɔ n ka vie kɔnɔ de parce que aw de ye mɔgɔlankolonw ye aw de bɛ ka maliyɛnw bafoué aw de bɛ k'an ka jamana bafoué aw de bɛ k'an ka jamana lagosi e Sénégalien k'i sigi b'i ka kɔlɔsi sama ni Mali cɛ dɔn tɛ wele dɔn na dɛ bilahi dɔn tɛ wele dɔn na so ni kungo Sénégalais ma kunu ko kɔlɔsi sama i ni Mali cɛ a kun bɛ siran mais anw bidenw kama an ye fɛn bɛɛ kɛ kɔrɔbɔfɛn de ye an sigiɲɔgɔn jamana minnu kun sirannen don Mali ye anw bidenw de kɛra sababu ye olu bɛɛ ja fariɲana bi k'u da jɔ Mali la so ni kungo Sénégalais ma ko dɔ fɔ Mali ma a kun bɛ siran on b'a fɔ ko Mali ye dɔnni jamana de ye ne ye Sénégal kɛ mɔgɔ bɛ Sénégal fɔ ne moi j'étais au Sénégal
Moi, j'ai fait au Sénégal. Mais on bidon. Est-ce que vous voulez d'abord que Mali on fait sur le coup? Putain, souvent on va tout revenir quoi. Jamana il avait fait un doyo quoi. On m'a dit à la kodo. Mais mais on djougou. Même il faudra surtout la jeunesse malienne. Sambi ça va sambi nani sambi oron nous. On te loue calculer les réseaux sans fait tourner. Les Mali comptent sur la jeunesse, l'âge de 15 ans jusqu'à 45 ans. On bidon, on de kanga. On a système où on a jamana ka fait comporte, on a jamana ka fait on a réseaux sans fait quoi. Voilà. Parce que koroko e nyama jode, mo mo be Mali kono no lu korla ka se choga doma, ou be bololo sans fait mo mo dani ko doye. On demese no mo be bololo sans fait, on ganga malo ani aye. Moi je compte sur mon équipe nationale. Et les aigles du Mali, j'ai confiance à mon équipe. Ils vont bien jouer contre le Sénégal. Ils vont gagner le Sénégal. Sans prendre comment les colosités, couranité, biblou, Ndalemboula là où le Sénégal gagne. Mais les Sénégalais ont donné baga de Borabi. Depuis qu'on nous faut bi Sénégalais ont amoureux de Bagabo. Mali toro de Bouddha, Mali toro de Bouddha. Harry Jotiki mube Sénégal, Nadalatiki mube Sénégal, Soma mube Sénégal. Outra do Olu Péran 600. Ou bien qu'on va faire un sonny Mali toro de 600. Et au Québec, colonie d'État. Et bien, colonie d'État. Mali Rakubuta. Jafren be mogo mimbolo, kondron be mogo mimbolo, ale ka kondron son, e ka colonie ta, jon d'État be mine. Ballon bien si t'en as fendi. Ballon bien si t'en as fendi. Colonie bisa ka nafa de do fena. Barika jumane be colonie samanana. Ko nye colonie saman ko barika do bana. Ni sans plainte Sénégalais on bora ka Jafren de son. E ka colonie saman. Doga Jafren son, doga boli dugu son, kavokonga jamana be gagné, et ka kolosi sama jon de be gagné. Ni sans plainte politique ta de be gagné. Parce que ballon est chitana fende. Ballon est chitana fende. Ballon chitana fende do. Sénégal on be ta ke jo son ye 600. A be rati jo ki be kolosi de sama. Hein? E be rati jo ki be kolosi de sama 600. Anga sere dans la cour là, fait mi sera ne Morgan du Souma. Ni politique do kumbora Mali kono, politique do bora, Jafrentiki do bora Mali kono. Ko alebe Mali demain. Moi j'ai confiance à Ene Dalemboula. Oyambemba wa tabolo de. Mais kolosi, arabu e kolosi sama golofi manga kolosi sama. Otma mbet ala kelen de la. E bina kolosi sama kurane yoromina. O kurane kelen ngono arabu bisa ko sora kelen ta kafo. O bisa ko fenge kelen sama. Ebina kolosi mi sama bismillah rahman rahim Mali ka kuputa. Arabu che bisa ko kolosi kelen sama nga bismillah il faut pour que o ka jamana be se ka gagner. Munde be awni arabu fara nyona. O ya mbemba wa tabolo de kondron ani sane Jafren ani boli jugu o de bisa ka ni arabu fara ka bo nyona. Kolosi sama fula. E ka kolosi sama ka sa ka kolosi sama. Mo be kolosi sama ka Sénégalais on. Pourquoi ils ont dit Sénégal, les baïfal. Est-ce qu'on peut baïfal ou non? Sénégalais ont baïfal est-ce qu'on peut boudon? Ni le colosi ni, quand Damine Kungolo faut c'est un dougmala, avec baïfal ou de bolo Sénégal. ARSRC car on baïfal. Moi, je suis Kaï. Moi, je suis Kaïzen. On est Kaïgadé, on est Sénégalais, c'est normal. Nous sommes voisins du Sénégal. Kaï Sénégal, même pas 2 heures de temps. Les Sénégalais, c'est nos voisins. Moi, je suis Kaïzen. Les Baïfal, nous, on connaît les Baïfal. Aïe, Kaïgadé, on est Baïfal ou Djumende. Baïfal ou la ilaha illallah, ou bien Saragade ou Kaï. Kolosu Boubolo. Iba, Jofo, maîtrise ça. Depuis qu'on faut Dougmala Bé, Koloshide. Obe Baïfal ou de Bolo. Karamouach n'a pas de Koloshi Sama, comme Malira Koputa. Baïfal ou bien Ketchokodi. Baïfalou be Sénégal depuis l'âge de 3 ans Kolosi de Boubolo jusqu'à 40 ans Kolosi de Boubolo. Il y en a au Sénégal. On be Sénégal Baïfalou be Sénégal Kolosi Boubolo depuis où Chibé sa on vla. Kolosi bi sa fait ndoko Mali ka kubuta. Mali ni Sénégal vendredi seulement. Nek ne me doit de que ala ka Mali gagner. C'est bagaya o ka en façon taille. Anga kuna wolo bodi la Mali ka sera Sénégal bo barala har na ma qualifier ta finale la faudron ko Mali et Sénégal la bodo bana o ya nga kuna o yene ka kuna wolo de
n'a sur Mali la qualification globale mais Sinayo d'abara de là ne ngo Sinayo il qu'on a fait Côte d'Ivoire be qualifié de qu'on a dit Morgan billahi ni Sinayo ko Côte d'Ivoire be qualifié ne ko Côte d'Ivoire dangade mais il dari date de jugin ta radio en fa jamana de là il qu'on a fait Côte d'Ivoire ni qu'on fo ala te mogo malofira kuma ni ku buko ina billahi be malo malien dem bela jelenyana ma barika bare ne et puis mal ne yabe chorba o dola ka boka kuma yere dans un état sérieux le Mali tiens ala ka udaro sumaya en tout cas Mali la WFM be que politique AWFM beke galon ye Mali kono awo AWFM beke galon ye Mali kono mais anga balontana ko côté aya ke ala na kira kama fédération malienne de foot u bora ka communiquer kenin koina j'espère que ni ma filmi ça ka communiquer rek kalan quoi u bora ka communiquer kenin koina oui sina ko ile fenge bla quoi voilà attends voilà flène si je me trompe pas mina communiquer les fenga comme fédération malienne bora communiquer que nous koina sina ko nga bêtise ko nous on bora ko communiquer que attends je sais pas si je trouve le communiqué même si je trouve le communiqué même fédération malienne bora communiquer que nous koina tellement que nous galon nous fédération bora communiquer que ay udi da awata plenty do sina ko ni tengama adamangama Aïta plainte de Rama. Naoyo que sans faute Diane Morgan robot. Et moi je vous soutiens tous ceux qui portent plainte contre Kalamoro Chinayo. Kavoka banga balondra wa imagine la tiens. Moi je vous soutiens. Wanele benga plainte fara auta rambe beta plainte gauche nous fait. Parce que arna qui denya otna marché jamane ngono tout. Voilà. On va communiquer flene. Fédération malienne de foot on va communiquer flene. Autra Chinayo oni tient des photos blancs. Vous pourrez communiquer à cause de vos arnaques. À cause de vos arnaques sur les réseaux sociaux. Oui, blanc. Stop à l'imposteur des marabouts saltants qui salissant le foot malien. Aouka manamanako, Kadjamana Balontana, imagine la ACCD pratiquer trompeuse et arracher de l'imposteur qui s'appropriant les victoires, gagnant par le travail, les talents et les sacrifices de nos joueurs. Soutenu par un peuple passionné, il explore l'espoir des supporters manipulant les croyances de vendre des illusions mensonges. Manipulation, escroquerie, morale, cette pratique ne soutient pas le foot et les ridiculise, c'est un manque de respect total envers les joueurs et les supporters. Indana Morgan kuma gagne. Indana fait indana église mo ga fenge. Anko manamana ko, oye manque de fenge de anga balontana mananga supporter ko ga imagine la no. Voilà. Et manque le sport et escroquerie morale, cette pratique ne soutient pas le foot. Elle ridiculise, c'est un manque de respect total envers les joueurs, les supporters et l'image du Mali et les médias qui font leur promotion. Ne morgana ka communiquer de fédération mo ka communiquer sina ko numbora ka minke ko amany abanga balontana ka image la no abanga supporteru ka image la no abe jamana ere ka image la no est-ce que ne morgana ka kumagando est-ce que ko indigra ne morgani kelempela ne fédération mo ka communiquer. Les fédérations vont communiquer. C'est pour cela, moi je dis que moi je ne suis pas dans leur bêtises. Manipulation, moi je ne suis pas là. J'ai confiance à mon équipe nationale. J'ai confiance à mes joueurs, à mes frères maliens. Nous avons un ballon dans boula, matige oula. Wandale mbala obisa okupu di malima. Mais raro karamoko dokati sigi, sinako kati sigi a drobala fula sanve kane bisa okupu di malima. Nite blakura ya kanyambola. Hein? Nite blakura ya kanyambola. Et bisa okupu di malima sanjo li malibe final là. Ça fait combien d'années? Mali beta fengela Côte d'Ivoire ya na boyan et c'est là ko bona dabara la ko Mali beta fo final la Côte d'Ivoire ya na bo en flagrance au niveau de mafana ibati jogo Sénégal bisa Mali keta est-ce que amisa continue
C'est le même match de Mali contre Côte d'Ivoire. Il y a une monnaie d'Abraham. Et Bifana Kimina, ok. Et il dit qu'on pratique ne soutient pas le foot.